Balimao Anyokma, très urgent. Balimao billet mercredi 11 février 2026. Kabakoko de Bedugokono. Milliard Kemes Saba au contrat d'armement. Assimi Goïta, Moribo Kone, Fatoumata Batounyang, Noé Assimi Sungrouye, ou Djerako, ou Bara de Ke, ou ni Chinois ou ni Nyonche. Sado Kamara ko Kale Marobe Minamuna Kadi Mali armement, Malion ou moto armement ou sande. Utara armanda una fo yemuga ga kuranko la chugo minade utaro nyogona shide ke male ni dossier dogole ko bobara la sumuni segu tungara de bena bona beki kloma jomena ninkala sado kamara kone de ministre de la défense mo go beni mina on de la o mina munu kanga sa o mina o masande male munu kanu ka cha wo kono menetre anda do la ça c'est des secrets de défense ni anda do fenchamana aya la jemena kuma mu fonyana de milliard keme sa ima ubeka mogo do jije o desele me ko jije mana ba folo parce que obeka munu juger ko ibeka kla ko les milliards tan ngeli fede o le rafle milliards keme sa fula ko do chouet tankui mais na kuma infana kra to ko mina malion donc malien do beso nga dese ka chino ko biu beka kuma ina me folo le marché des fournitures d'armement de près de 300 milliards contractés auprès de l'entreprise publique chinoise Noringo China North Industries Corporation, spécialisée dans l'exportation de l'armement fabriqué en République populaire de Chine, aurait exigé et obtenu 7,3% du montant total en rétrocommission. Et rétrocommission, c'est-à-dire que ou tata anga marama fon sa Chine ou mata voie légale fede ou golon di donc ou golon to pour que ku tasoro ou do sera suruni do de fait donc sera suruni ibaro chinois fle ne ko yurgu ni nka di chinois ni donc olu fana ye 21 milliards de soro chinois do munu kera intermédiaire ye wala sa ka taka ni contrat fana barake Chine ou ye milliard muga ani kele donne de baje milliard muga ni flala o de dire chinois mugo do ma folo parce que no les milliard muga ni ko di ta soro li rebe milliard bi woro soro ko nyo de quoi ayala me kabako ko mu fana be tukuni de malion ala de do be dese ka chino ko bi ko rétro commission ko soit la bagatelle voilà soit la bagatelle de 21,9 milliards. Justement, nous renseignent nos radars. Les blindés chinois qui ont défilé le 22 septembre dernier lors de la célébration du 65e anniversaire de l'indépendance de notre pays font partie de ces fameux marchés. Les 10 véhicules ne répondraient pas aux spécifications techniques exigées par les spécialistes de notre armée. Utara blende munu sankana nui ambe blende qualité munu fe umato san imanga kurantega chara afaraku ka taka groupe mu santrike moto sande utara dode sa Nigeria Asimin bola Sanum bola Ablaye Maïga bola wallahi nunu be business de la nunu te se ka Mali jo awa te Mali jo fana la awa te na Mali fana jo fana. Voilà la vérité que je vous dis ama ban hali bide donc armée de ko kam mogo be ni minam de la umato minam sande utara minam do de sang kono bla bamako kono ima kai blende ko problème be kai halu tara isuka sorasu na fe ko kata mogo nu shuta olu murutile no olu fana spané be ko luteta pour la première fois région ku babulu isuka ku teta be ku teta chini bon anya metu ni bon ku be ka faire ndo ke peut-être ku be ta chauffeur sou no fe bon ya dama affaire do ametla ka kuboka donc c'est ça armée ko ka mogo be minam na mato minam sande utara minam wero de sang o manga burburuni fana be armée fana konna na Malion ne kuma ima avec les demandements bon ne enquête ka tient de donc c'est ça et voilà ceci pourrait expliquer cela. Le généralissime Assimi Goïta devrait s'intéresser à ces marchés. Le Sphinx dans son œuvre de salubrité publique lui lance une alerte comme il l'a demandé lui-même à tout Malien afin de l'aider à juger la corruption. Monsieur le Président, la balle est dans votre camp. Mabana. Ou tarakata armement moussan. Wallahi billahi. Ant lobo mangana ko chinois ka
entreprise kelen ko be na marfa gla usine gla Mali kono ko be fe kana ou installer Mali kono ko kam oni ni contrat intégré de ou te ñoko jasara de u yow chwende ke trigi u tara drone musa trigi u yow war mu déclarer no yow war mu fe teke nous be business de là sinon anguma AFDP ou ke ima ou te son mo were ka ye orna no lu sura sidama were te u bulokol de se ka Mali mara bon ako milliard keme sabaka do marama fena Bamako encercler le do tero be Bamako ere konnana Assimi Goïta dalemba ka palais kono Malien beka ta kalaje ne beka ni kuma mu fota ni etan de kele maje uyanga milliard keme saba dunde awa mo ere ma dun Modibo Kone Sanu Assimi Goïta ani Assimi Sunguru Batulu Nyang no Mali be nde bolobi wallahi Mali be nde bolobi kuma be fla nyakoro adogolin tew ima e finiyan de kadouyi bubu mabel nunu ni fe nunu ni nyakona su de kadouyi quoi mogo sobe gala auto fait parce que on va faut ganga clé de ne clé no ti fait ou bi kelefana non ça c'est la vérité hein. Ou te mogo nyima fait de mogo horo auto fait bon anga milliard keme saba o de tale fle jiwu feta naga kula aya la Mali be état munabi pela yele ka Mali état la je aw ni ala cena fara ko Assimi bi se ka Mali libérer tant ko rabe dala anta fara jugu yala ala nyebe benga ningela ne segu to ni sekene bi Mali be ja an beka ben tieka Mali ka jon tieka wallahi ala nyebe benga ningela o de nenga ningi billahi donso wula ko be taka teru dusu kala Assimi banga dusu deme akera ben nyole nyana nyenwe mun karale ka to ka war business u ke ka war do di tero ma olu ki calmer donso ko ay marfa damangata u kele ay banko ke ama songa marfa donso mo anga ke donso la problème doni be peut-être flako kuma oni fon bola mais ay malien do farangon ga sa anga donso ka côté da krefe ay malien volontaire ou farangon ga jeune munu be nu be fa ka marfata munu out ka marfa do luma ay ba o bema o yere tseka kebli c'est trop tard parce que yoro be minale no déjà o tseka kebli ne ko oke ne ni ben le cerveau ni fo Assimi na wakati mina wallahi malien wallahi alabadon anya seko ke malikula chema na medi Assimi Goïta mana mede non hamina kelem kuma Assimi na ko fa ka Batulu Nyang de ke malien bere nyamogo yi be ka tuku Batulu Nyang ko be fana ma soma de parla ka Mali da président na Sunguru yi kono bla ko ka jamana marane Assimi te c'est très grave pour jamana bijogo be fleni ou ba chwen dro na de nunu be chwen de la de o be ka sanu mu fana chwen ka war ka chanini mais mogo do be dane ka kuma la do ti dala mais ala ka chien bangi do na be kala o be tla ka ne segu tungara ka video nji aba foko ja segu tungara kunyafo no ma ke okoro ne nyamade ni do na be kala na o matla ka ne segu tungara ka video nji ko jabe mu fa Assimi ko chien do no ma ke okoro ne te halalai awaga nga video fana gardi billahi tallahi na ma ke okoro te halala de okoro nyamade ni billahi tallahi mbeka video fin kaya be gardi ala kama akana to nga video katunu ame sini kuma de fort. Moi, mon doctorat est basé sur la théorie du complot. Allahi, ala nyabe benga ningela. Netenda do sixième maîtrisé. Géopolitique o yenga domaine ne mbola de bibila côté. Depuis ngo damina domi manda fali makuma flafo. Depuis ngo domi ngo farasi mai ma fongo farasi kai. Non. Nete bubu mabel de biaka e shina mai shini ngana blenu no jelo a nere mgo ma a urujira ma non. Ambe ayen bolokilindi na ntururo mi ni amboto yi fukodo ala ka kili nyuma na bela jelema ni information de kumbe ka nyafo malien de bela jelela nunu be chwende la awa nunu tseka malla avancer ngefe zon flate te Assimi Goïta na ka kebuka billahi tallahi donc ni information de kumbe malien fefe be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warchi no gala abe Sendwave application télécharger ka téléphone ko na Sendwave application télécharger abe ne segu tungara ka corps promodo urgent Sendwave yere photo flene na télécharger dro abene ka corps promodo urgent 10 € be na ya reta yo ko fa ba ka banque information be du aw somo we malla Sénégal ko war Cameroun abulu ka orange numéro tanu to ko be karate ka na waro tuma ba so orange mo na sur place wakato jabe aw war ci dro me kila ta saraw de kundu akambe ciao ciao